TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu sɔgɔlen bɛ an na sanga a n'a ka wagati ni y'aw ka dɔgɔkun kibaru ale waati selen ye an b'a fɔ aw ye k'aw danse bi bakurubaw filɛ Kayi marabolo ɲɛma ye taama kungurunin kɛ Liberté denbaya commune kɔnɔna na ka t'i ɲɛ da projet Brigade Verte pour l'emploi et l'environnement ka sɛnɛkɛyɔrɔ kan sɔɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o kan ka kɛɲɛ ni kalanta labɛnw ye denmansaw kan ka kɛwale dɔw sigi sen kan walasa k'u denw lakana o ye kɛwale jumɛnw ye sɔɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o fana kan kulun kameleni dɔ seginna ka bɔ tunga la ka na kɛ misali ye nakɔ baara la a faso la sɔɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o kan bi dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna na ina fɔ tun y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la cogo min na projet Brigade Verte pour l'emploi et l'environnement na ale bɛ ka labaara Kayi yelemani ale ni Bafula bɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa k'u ka baara taabolo dɔn Kayi marabolo ɲɛma ye taama kɛ ka t'i ɲɛ da u ka sɛnɛkɛyɔrɔ min bɛ Liberté denbaya commune kɔnɔna na arabadon tɛmɛnen Adama Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ kan an ka jɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na Arabadon octobre kalo tile 30 san 2024 Kayi marabolo ɲɛma ye taama kungurunin kɛ Liberté denbaya commune kɔnɔna na walasa ka t'i ɲɛ da projet min bɛ ni a bɛ fɔ a ma Brigade Verte pour l'emploi et l'environnement o kan ni ale laɲini dɔw ye ka se ka dɛmɛ don sifinnakaw ani musow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛko nasira fɛ. Ayiwa an nana Liberté denbaya commune kɔnɔ bi ka na ɲɛ da Brigade Verte min bɛ denmisɛnw ka baara ko ani an ka kungo ko fɔ ka na ɲɛ da kɛnɛ min kɛra kɛnɛ fɔlɔ ye ka labɛn ka di an ka dugulamɔgɔw ma yaasa yirituru bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa sɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo min na musow fana bɛ se k'u ka nakɔ baara kɛ cogo min na bɛɛ ka nafa sɔrɔ la a dabɔkun ye baara ka sɔrɔ a dabɔkun ye an ka kungo ka se ka segu cogo la yiri ka se ka caya an ye min kɔlɔsi k'a fɔ an ye fɛn minnu ye o b'a an nimisi wasa o b'a yira k'a fɔ halisa fɛn min don fɛn nafama don n'an y'an cɛsiri a fɛ a bɛ nɔbɔ a dabɔra min kama o bɛ se ka sabati. Ni projet kɔfɔlen in bɛna labaara hectare 1,800 kan Kayi yelemani ani Bafula bɛ ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu garizigɛ donna Kayi taw la u ma ɲina k'u ka waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin marabolo ɲɛmaa ma ani ka dɔɔni fɔ u ka gɛlɛyaw kan. Anw kɛni nana ɲinan de ka na foro kɔnɔ ka na baara kɛ foro kɔnɔ kama kan ka na ko baara yɔrɔ bɛ sɔrɔ ko muso bɛɛ bɛ se ka baara kɛ donc baara dun ka d'anw ye denbatigi y'an ye an denw b'an bolo se t'an ye dabali t'an ye an ye foro in baara daminɛ an bɛ n'an sen de la an b'an tagama foro ka ja kabiri kamagole foyi yan n'an wulila kabiri misiri wuli tuma da an bɛ se midi wagati mais n'an nana an b'an ka tobili kɛ an bɛ tile k'an ka baara kɛ an ye tiga sɛnɛ ka kaba sɛnɛ ka fɛn bɛɛ kɛ sisan ji dɛsɛra o ye ala ta ye mais anw kɛlen se ye min ye anw y'o kɛ sɔrɔ fana ye ala ta de halisa an bɛ ala deli ala ka yiriwa d'an ma an ka ɲɛmɔgɔw ala ka se ka hakili ɲuman d'u ma u b'an dɛmɛ cogo min a nɔgɔkow n'a jikow n'a katakatanin kow la an ka se ka baara kɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la k'an denw bɔ nɔgɔ la ka duw bɔ nɔgɔ la ka dutigiw lafiya. Walasa ni projet in dabɔkun ye mun ye o ka se ka bɔ a sira fɛ ni ka nafa lase a baarakɛlaw ma marabolo ɲɛmaa ye weleweledakan kɛ ka ɲɛsin baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma cɛsiri nasira fɛ. O de kama an bɛ weleweleda halisa ka se sigidalamɔgɔw ma a dabɔra minnu kama halisa k'u wasa don kɛnɛ nin na kɛnɛ ninnu bɛnna olu de kama u k'u wasa don a la minnu fana bilara ko ɲɛmɔgɔya la halisa o fana k'u cɛsiri sabula foyi daminɛ ma nɔgɔ nka an ye min ye nin b'a yira k'a fɔ tagalen ɲɛfɛ wasa bɛ sɔrɔ a kɔnɔ nka a tɛ taa an ka cɛsiri kɔ a b'a to denmisɛnw bɛ se ka baara sɔrɔ a b'a to kɔngɔ bɛ se ka kɛlɛ a b'a to ja fana bɛ se ka kɛlɛ an bɛ foli lase dɛmɛbaga ma minnu y'a kɛra nin ko nin sinsinbaga ye k'a fɔ halisa projet nin tɔ ye san 1 nka hakili la projet nin a kan ka se ka continuer ka taa 2025 kɔfɛ sabula nafaba de b'a la. Ka kɛɲɛ ni kalanta labɛn baaraw ye denmansaw ka kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan walasa k'u denw labɛn kalatan degun hukumu kɔnɔna na walasa ka kunnafoniya sɔrɔ ni fɛɛrɛ kofɔlen ninnu kan an ka jɛ an ka ɲɛmada Hawa Sila ale ka sɔrɔlenw na. Kalanta waati sera waati kɛrɛnkɛrɛnnen don min na denmansaw jɔyɔrɔ ka bon walasa kalan bɛ se ka kɛ denmisɛnninw fɛ basigi kɔnɔ hakilisigi walew finidon cogow
fo ka taa se dumunikɛtɔw ma. An ka jɛ ka nin sɔrɔlen ninnu seriya. I bɛ denw préparer psychologiquement k'a f'u ɲɛna ko école bɛ na daminɛ. Psychologiquement n'i y'a f'u ɲɛna dɔɔni kɛra vacances la sisan kɔni école bɛ na ta. Donc a b'aw préparer pour 9 mois de combat, kalan ka kɛ ka ɲɛ, aw ka moyenne baw sɔrɔ. Tuma dɔ la yɛrɛ ne bɛ défi lancer, ne b'a fɔ salon e ye nin moyenne hakɛ de sɔrɔ, ɲinan i bɛna jumɛn sɔrɔ. Donc u fɛnɛ bɛ défi fitinin dɔw lancer n ye, wa caman bɛ bɔ sen fɛ. N b'u ka fini, u bɛ fini kɔrɔ minnu don, an bɛ tenue kɔrɔ bɛɛ labɔ, k'a bɛɛ ko ɲɔgɔn fɛ n'olu yɛrɛ, k'a bɛɛ ko ɲɔgɔn fɛ, k'a bɛɛ repasser, k'a bila yen nɔ ka fini dɔ ninnu k'olu fɛnɛ bɛɛ ladon. An bɛ sakiw san, mais an bɛ fourniture ninnu, cahier ni bic ninnu, an b'olu to yen. Ni école taara, u taara classe kɔnɔ, maîtres bɛ o sɛbɛn ka d'u ma emploi du temps dɔ la, programme bɔ k'a d'u ma, livre min kan ka san, cahier min kan ka san. Mais an b'an préparer sakiw ni samara minnu bɛ mɛn kosɛbɛ san kɔnɔna la, ni t'u déranger, u b'a don ka taa ka segin. Ne ni n ka denmisɛnninw b'u bɛɛ préparer. Denmansaw kɔni u kan k'u hakili to denmisɛnninw ka kalanko la parce que an ka siniɲɛsigi olu de bon donc u kan k'u kɔrɔsi kosɛbɛ u hakili to la u ka kɛnɛya ko ani n'u wulila sɔgɔma u kan ka bɛ baara o baara kɛ u kan ka soli k'olu ka dumuni ko n'u ka école la taga ko k'olu de labɛn fɔlɔ ka fɛɛrɛ kɛ ka fɛn d'u ma n'u taara mun b'u bali ka fɛn kuntanw san école la k'a dun pour que u ka bana u ka kɛnɛya sabatili n'u ka fɛn ninnu na vraiment o de ka gɛlɛn an ka ko bɛɛ bɛ denmisɛnnin ninnu de bolo n'olu ka kow ɲana dɔrɔn an taw bi ɲɛ. An sera kalanyɔrɔ ɲɛmaa dɔ ma bilasirali bolo kan. Bien vrai que denmisɛnninw bɛ taa école la u bɛ taa éducation dɔ sɔrɔ yen mais o k'a sɔrɔ u ni dɔ bɔra so fana surtout ɲinan denmisɛnninw mɛnna so école dɔw bilala depuis juin. Depuis début juin, école dɔw bilala. Donc, juin kɛ so, ka juillet kɛ, ka août kɛ, ka septembre kɛ, ka octobre kɛ. Donc, ça fait 5 mois. Donc, denmisɛnninw u ɲinana fɛnw kɔ dɔɔni. Donc, parents kana to dɔrɔn k'a fɔ u bɛ taa école la, u bɛ ni mun kɛra u kun école la ka dan o ma. Parents kana to o dɔrɔn na. U k'u hakili to denmisɛnninw na. Ka se ka révision kɛ ni denmisɛnninw ye sokɔnɔna la. U ɲinana minnu kɔ ka fara maîtres kan ka se k'u hakili lajigin o kɔ donc segin ka taa so ça c'est 1 de 2 parents k'u hakili to sanuya yɔrɔ la parce que denmisɛnninw mana na école la k'a fɔ u bɛ tenue don bi sini k'a don denmisɛnninw cogoyaw tɛ kelen ye dɔw bɛ yen u ka tenue tɛ nɔgɔ kosɛbɛ mais dɔw bɛ yen a bɛ nɔgɔ kojugu ni mun ye dumuni ko yɔrɔ ye n bɛ se ka kuma ni n yɛrɛ ka école ye et que n bɛ conseil di promoteur d'école ma ani école publique a bɛɛ an ka denmisɛnninw ka dumuni u bɛ fɛn min dun an k'a ɲini k'a dɔn k'a sanuya anw fɛ yan interdilen don mɔgɔ wɛrɛ kana ni dumuni ka n'a feere an ka danaya bɛ mɔgɔ dɔ de kan a bɛ dumuni dilan et que wari tɛ di denmisɛnnin yɛrɛ ma an parents mana na u bɛ wari di an ka monitrices de ma ou bien an ka femme de ménage a bɛ liste kɛ récréation mana bɔ denmisɛnnin minnu kan ka dumuni min kɛ a bɛ da a ma ou bien i yɛrɛ ka dumuni dilan so kana mun yɛrɛ kɔni ka ɲi i ka dumuni dilan k'a k'i den kun kana o de ka ɲi a b'a to den tɛ dege wari la a b'a to den bɛ dumuni ɲɛnama kɛ. Denmisɛnw ye siniɲɛsigi ye u ni dɛbɛdɛbɛ ka kan walasa u ka sini bɛ kɛ damu kɔnɔ cogoya min na. Amadu Tali kelen kɔ ka taamajan kɛ jamana wɛrɛw kan nin kamalen seginna kulu kana a yɛrɛ di nakɔ baara ma bi a kɛra misali ye a fadugu kɔnɔna na an ka jɛ an ka ɲɛmada Jɛka Jara ale ka sɔrɔlen kan. Kulu ye commune ye Kayi cercle kɔnɔ min ni Kayi dugu kɔnɔna tɛ tɛmɛ kilomètre 10 bonyanko kan yen sifinakaw kɛlen bɛ ka tunkarataga kanu kosɛbɛ kamalen kelen bɛ yen ale y'a faamu joona ni ka segin ka na ɲɛsin nakɔ baara ma bi a kɛlen bɛ fitinɛ yele ye Kulu dugu kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ kule ni a tɔgɔ ye. Ne tun tɛ jardin baara yɛrɛ filɛ baara yɛrɛ ne bɔra ka taa Côte d'Ivoire de bon selen Côte d'Ivoire bon n nan'a ye sɛnɛkɛlaw de bɛ da la hali an ka carte d'identité kan an ma sɔn ka sɛnɛkɛla k'a kan an ye commerçant de k'a kan an bolo olu de bɛ da la quoi ja sɛnɛkɛla de n gɛrɛla olu de la fo ka baara in fɛngɛ ka sɔrɔ ka na baara in daminɛ. Timinanja ani dusukolo o bɛ nɔbɔ fɛn bɛɛ la n'o tɛ baara in daminɛ ma nɔgɔya Tali bolo. A kɛra gɛlɛya ye parce que ne yɛrɛ tun ma se ka machine yɛrɛ sɔrɔ hali machine m'a sɔrɔ
nye bidon de ta 20 litres bidon den binani ndaro de sa ka datige ka bara ndaminona fo ka se bima ko ni gɛlɛya dan do diɲɛ baara o baara gɛlɛya b'a la mais tant que i b'a kɔnɔ i bɛ fɛn caman de faamuya n'i donna e yɛrɛ de bɛ kalanw sɔrɔ a la i hakili tɛ kalan minnu yɛrɛ la yɛrɛ voilà sinon gɛlɛyaw b'a la produit ko ni traitement ko ni fɛn ninnu gɛlɛya yɛrɛ de b'a la mais fɛn min ka di i b'a kɔnɔ wallahi i bɛ sɔn ala sɔnna an ye solution sɔrɔ olu bɛɛ la an bɛ don min na i ko bi Amadu Talu ni Kulu ni a lamini bɛɛ lajɛlen bɛ ka a ka nakɔ foro in nafa bɔ alhamdulillah bi kɔni n bɛ ala fo k'ala tanu n bɛ ala fo k'ala tanu bon comme kuma man ɲi sinon alhamdulillah hali k'a da n ye so jɔ alhamdulillah o bɛɛ ye dɔ ye fɛn caman bon n da tɛna se ka se o bɛɛ ma mais alhamdulillah Talu ka jardin kɔni a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban parce que ni nana hali a fɛ hali baara tɛ ni nana a fɛ yɛrɛ ka fɔ nana i fɔ dɔrɔn a bɛ namasa d'i ma fo i yɛrɛ bɛ nimisi wasa i bɛ sigiɲɔgɔnw di i sɔn i yɛrɛ bɛ a dun k'a fa denbaya bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la o kɔni vraiment Talu kɔni ka jardin kɔni an tɛ se ka nafa bɔ ka ban wallahi dɔ tun b'a bolo yan alhamdulillah a kɔni a ye nafa sɔrɔ a la komi a tɛ yan mais a kɛra an kɔni ɲana an bɛ se ka seere quoi parce que a bɛ taa ani moto kelen taara ani miliyɔn 1 ani 35,000 a y'o sɔrɔ awɔ an bɛ se k'a fɔ o ye nafaba ye awɔ ne bɛ min fɔ kɔni denmisɛnnin tɛ baara fɛ n'o tɛ normalement mɔgɔ min kɔni san fila kɔni miliyɔn 1 ni 35,000 ani moto n'a kɛla kɔni o ye nafaba ye namasa kɔfɛ fɛn caman wɛrɛw bɛ sɛnɛ Talu ni a ka baarakɛlaw fɛ pauvron bɛ yen parce que pauvron kɔni n ye boîte 10 ɲɔgɔn k'ale la an bɛ tila ka s'ale fɔlɔ bon gan fana bɛ yen bon foronto fana pipinière bɛ yan an ka na olu fana turu i y'a faamuya bon aubergine fana bɛ yen bon tagalen ɲɛfɛ fana tomati ni kɔngɔ parce que ne bɛ kɔngɔ kɛ tilema fɛ ne bɛ tamati kɛ tilema fɛ yɛrɛ dɛ salon le 5 avril ne ka tamati récolte daminɛna voilà o waati ninnu fana wari bɛ sɔrɔ o y'a sɔrɔ a tɛ bɛɛ bolo tɛnɛni mana min fɔ bama ɲɛkuruko la a dɔnbaa jɔnjɔn de y'a fɔ Talu ka fɔ la nafa min bɛ nakɔ baara la ni sifinnakaw y'o dɔn bi u tɛ yɛlɛ ji kan k'u bɛ t'u garijɛgɛ sifilɛ ne kɔni kɛlɛ hali ne y'o fɔ n ko hali ne ka denmisɛnninw n t'a dɔn ni min taara i yɛrɛ bala yɔrɔ dɔ la dɛ peut-être n bɛ se k'i dɛmɛ mais ne ka wari bɔ k'a d'i ma taa kɔfɛ tuguni o banna alhamdulillah dencɛ 6 jate de bɛ yen n bɛ baara in de u b'u ka kalanw kɛ n bɛ baara ni min bɛ métier kɛ i b'o kɛ mais sɛnɛ kɔnɔ o bɛ yira a bɛɛ la fɔlɔ n'i taara n'a ma ɲa i bɛna sɛnɛ kɛ mais ne de ka wari di k'a fɔ ko taa kɔfɛ tuguni ayi ne kɔni ne t'o la yɛrɛ bilen sabula ne ye nafa min ye nin na ne tɛ sɔn ka mɔgɔ bila ka taa kɔfɛ yɛrɛ bilen ne bɛ min fɔ maliyɛn ye kɔni vraiment an bɛ ji da la min bɛ ba da la i bɛ kɔ da la i bɛ yɔrɔ ɲini i b'a kɛ jardin o de bɛ laban o tɛ tagali tunga nafa foyi t'a la u fila sira bɛɛ yɛrɛ tiɲɛ de mɔgɔ tɛ taga bu e bɛ combien million labɔ de a bɛɛ bɛ taa sɔrɔ i tɛ foyi sɔrɔ a la n ko nafa bɔra nafa t'o la an ka sigi an ka sɛnɛ kɛ an ka nakɔ baaraw kɛ o de y'an ka hɛrɛ ye o de bɛ Mali jɔ fana san o san sifinnaka caman de bɛ bɔnɛ u ni na kɔgɔji kan a fɔ waati dɔ ma se an ka ko dɔ ɲɛɲini an yɛrɛ ye jamana kɔnɔ wa kunnafoni kuncɛ la Bama Arbaraw bɛ sen na an fɛ Kayi yan a bɛ kuncɛ sini kari novembre kalo tile 3 san 2024 a ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna na wele bilalen don seko ni dɔnko tigilamaaw ma kana maaw ɲɛnajɛ feerekɛyɔrɔ dayɛlɛnnen don maaw ye walasa ka kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ka minɛnw lakodɔn an filɛbagaw ni ne bɛ dansigi aw ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadaw la aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ